aw ni ce aw ni ce aw ni ce n balima siri fila filɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan ciwara kanubagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko alhamdulilayi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni min ni an b'a wele ko ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi a y'an se yɔrɔ min na bi o ye fana ye fana a b'an hakili jigin an fa an'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Nimaga ye an bɔra a ka maloforo la bi ni an selen a ka kabaforo kɔnɔna na ani Nimaga ka fara a denw a n'a ka cakɛlaw an bɛɛ lajɛlen bɛ yan bi an filɛ kabaforo la nin ye an ɲɛ b'a la k'a fɔ kaba in a sɛbɛkɔrɔɲalen don u ni faso kaba mɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na o de ye an se yan bi an bɛna kuma galamanin tɛnku an ka cɛkɔrɔba la a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ filɛlikɛbagaw bɛɛ lajɛlen an ka sɔrɔ ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo an ka a ɲɛsin an ma cɛkɔrɔba i ni salamu aleykum. Bismillah ala dangana n'a ɲuman ye ala kana n'a ɲuman ye nani diyara an ye bismillah n tɔgɔ ye Muhamadu Nimaga di Baɲini n sigilen don Bamakɔ nka n ka foro bɛ Wurekila Marakabugu la foro bɛ yan i y'a dɔn a bɔra Baginda a y'o ye a taara Sebela a y'o ye sisan y'an ye Wurekila Marakabugu de ye a sera yan nɔ sisan a bisimila. Nimaga o diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo ka i barikada bi y'an bisimila i ka foro kɔnɔna na sabula jɛmukan in a dabɔra sanga ani wagati ka wuli ka se sɛnɛkɛlaw ma cikɛlaw ma u sigiyɔrɔ la ka to u lagɛ degun mun b'u kan lahalaya minnu b'u bolo sɛnɛ taabolo kan a sabu kɛ an y'o de fɔ sanga ni wagati jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka niyɔrɔba di sɛnɛ ma ka sabu kɛ jamana in ye sɛnɛkɛ jamana de baganmara jamana don mɔnikɛ jamana don yirituru jamana don o hukumu kɔnɔna na an bɛna kɔrɔfɔ ɲininkali fɔlɔ min k'i la o bɛ tali kɛ kaba sɛnɛ la sabula an y'a ye k'a fɔ i ko i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ sɛnɛ ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye k'a fɔ i wakili don kosɛbɛ kaba sɛnɛ la ne ko hakilina jumɛn ye e bila ka jɔyɔrɔba di kaba sɛnɛ ma an bɛ wagati min na ko bi. Sɛnɛ n'i y'a ye ɲɛsin kaba ma kosɛbɛ kosɛbɛ kaba arrondissement ka bon a baara ka nɔgɔ parce que ale ni bin ko a b'i kɛɲɛ i bɛ binfagalan ta i b'a fiyɛ a b'i bisa hali n'i ma maa sɔrɔ i bɛ se k'a baara o de ye kaba sɛnɛ fanga bonya an bolo an bɛ ɲɔ fana da an bɛ suna da an bɛ saɲɔ da an bɛ kɔɔri da an bɛ tiga da an bɛ shɔ da a bɛɛ foro bɛ yan a bɛɛ foro bɛ yan dugu bɛ Baginda fɔlɔ de n b'a da ye mɛnna dɔɔnin san kelen dati kelen tɛ n kɔnɔ nka mɛnna n bɛ kaba sɛnɛ nka tuma min na n ye yan sɔrɔ ni n yɛlɛmɛna yan a fanga bonyana parce que fɔlɔ dugukolo min bɛ n bolo o ka dɔgɔ yan sɔrɔlen kaba sɛnɛ fanga bonyana o de ye baara fanga bonya. Yalwa an bɛ kɛnɛ min kan nin bɛ taa tari joli la wa kaba in a danna wagati jumɛn? Nin ye foro in ye tari 50 de ye foro in ye tari 50 tari 50 o ye juin kalo tile 21 ko danni daminɛ na. A ye tɛgɛrɛ ni fɔ an ka cɛkɔrɔba kan. Sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ yan an b'a kɔrɔfɔ di sɛnɛkɛla dɔ ma dakuruɲɛ 2 a ka cɛkɔrɔba ka kuma dafa. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ce ani baraji. N tɔgɔ ye Babile Mariko ka bɔ Wurekila Marakabugu la ne ye cikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ yan an kɔni ma gɛlɛya foyi sɔrɔ sɛnɛ na ɲina i y'a faamu sanjiko gɛlɛya dɔɔni kɔni min fɛ ka minɛ mɛ ala barika la ma taa ɲɛ kosɛbɛ yɔrɔ kɔni a ka fisa yɛrɛ de an ye ala tanu yɛrɛ an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ ɲina an ma gɛlɛya sɔrɔ nɔgɔko ta fanfɛla la parce que an ye nɔgɔ bɛɛ dɔ sɔrɔ quoi an ye farafin nɔgɔ sɔrɔ an ye tubabu nɔgɔ sɔrɔ i y'a faamu an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ olu la. An y'a bɛɛ dafalen sɔrɔ awɔ a bɛɛ sɔrɔla sɔrɔ wagati la ne bɛ se ka min fɔ kaba sɛnɛnaw ye kɔni bɛɛ k'i jija kaba sɛnɛ nin fɛ kaba sɛnɛ ko nin kɔni a ka fisa yɛrɛ de quoi parce que kaba yɛrɛ cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min baaralandima kɛ quoi a bɛ mɔgɔ ma kɔnɔ i bɛ se ka ko caman kɛ ka sɔrɔ k'a kɛ
ne kɔni b'a fɔ cikɛla bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i cɛsiri kabako de la kaba kɔnɔ ale de ka di an ye kosɛbɛ ale kɔni de ka ɲi i y'a faamu o ye ne ka kumakan ka ɲɛsin cikɛla bɛɛ lajɛlen ma i y'a faamu kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n bolo n bɛ foli lase aw yɛrɛ de ma aw yɛrɛ ni cɛ ni baraji i y'a faamu parce que aw fana de bɛ courage don an yɛrɛw la quoi i y'a faamu an ka foli b'aw yɛrɛ ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na hali bi waleɲumandɔn foli k'a lase bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ jamana tɛ taa ɲɛ ni sɛnɛ n'o ma don ba la ka sanga ni faso kaba mɔgɔw ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ ye ka an ka cikɛlaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la si ɲuman n'an b'a fɔ a ma ko si kolokololen an balimakɛ an bɛna kɔrɔfɔ di fana ma i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ filɛlikɛbagaw ye. Ok, ne tɔgɔ ye Tutigi Benuwa Kulibali. Cɛkɔrɔba bɔra k'a fɔ cogo min na an bɛ kungoda mun na yan coopérative b'an bolo ne fana ye coopérative président ye yanni n ka don kuma kɔnɔ aw minnu ye n'aw y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka n'aw nɔfɛ vraiment an ka foli b'aw ye ka da kan n'aw ye baara kɛ yan n'aw ye baara kɛ yan ni mɔgɔw m'a ye ayiwa mɔgɔ kɔni di baara kɛ mɔgɔ k'a dɔn mais ni mɔgɔw fana y'a dɔn a bɛ nisɔndiya donc mun bɛ ka kɛ yan n'aw y'a bila fiɲɛ fɛ a bɛ kɛ sababu ye maa caman fana bɛ an ladege mɔgɔ minnu ye n'u bɛ si kolokololen fana d'aw ma ka foli ni tanu k'u ye ka fara u ka foli kan halisa u k'u cɛsiri u ka baara fɛ parce que n'i ye sɔrɔ bonyatɔ ye o ye si minnu bɛ kɛ ka d'anw ma ni nafa b'o la ayiwa n'o dira baarakɛlaw ma a b'u ka baara nɔgɔya u bolo donc ka fara o kamara an minnu y'a déplacé ka na an bɛ foli kɛ vraiment si kolokolo mɔgɔw la hali bi o sa ala k'an ka jɛwala k'u sinsin ala ka jɛwala k'u sinsin samiya ala k'a ja ala ka samiya ja bon sisan bɔgɔ kelen tɛ se ko la toujours an ka munumunu in bɛɛ bɛ kɛ an ka cɛkɔrɔba da fɛ n'o Bayini Nimaga ye anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an tɛ ɲɔgɔn dɔn mais sigi yɛrɛ kosɔn a y'an wele ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ jɛkulu ye ka da ka maa kelen tɛ se ka fɛn kɛ donc o jɛ in kɔnɔna na a fana m'anw sigi an ye a ko an ka tɔn sigi a ka ca o bɛ dɛmɛw nɔgɔya bon an fana ye tɔn sigi an mago bɛ fɛn o fɛn na an b'a ɲini tɔn kɔnɔna in na o kɔni o b'an fɛ nka toujours an ka laɲini ye mun ye aw minnu bɛ na ka na an kan ta k'an ka jaw jira darula minnu b'an na an fana b'o dɔw fɔ a senfɛ hali bi o sa baarakɛminɛnko kɔni halisa n'an y'o sɔrɔ o de ka d'anw ye bon tracteur an tun ye laɲini kɛ waati la parce que tracteur bɛ dɔw bolo privé dɔw bolo yan mais an yɛrɛ ka coopérative an tun ye laɲini dɔ kɛ projets la n'an bɛ se ka hali forage sɔrɔ ka kɔlɔn sen parce que baara dan tɛ kaba sɛnɛ ni fɛngɛ ye an bɛ se ka nakɔw sɛnɛ tuma dɔ n'aw donna Bayini yɛrɛ ka nakɔ foro la tomati foroba dɔ b'a bolo bon n'a y'a sɔrɔ forage kɛlen bɔ an bolo a b'a to an bɛ se ka dɔ fara an ka baara kɛta kan mun tɛ kaba sɛnɛ ye sɛnɛ kɔni an ye mun mɛn sɛnɛkɛlaw la o ye k'a fɔ n'i bɛ sɛnɛ kɛ i mago bɛ fɛn saba de la a fɔlɔfɔlɔ o ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye n'o bɔra yen sɛnɛ dɔnni a ka k'i la i bɛ baara mun kɛ i b'a a dɔnniya ka k'i la o tɛmɛnen kɔ a moyen ka d'i ma o fɛn saba de b'a to mɔgɔ bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka wasa donc an kɔni bɛ ala barikada sɛnɛkɛyɔrɔ b'an bolo mais n'an mago bɛ kalan de la parce que technique caman bɛ yen baara taabolo caman bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ko ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ se k'o kalanw k'an kun walima formation minnu bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛw la n'u bɛ se ka an b'olu kalama k'anw sen don o la o kɔni ka d'an ye kosɛbɛ parce que e ɲɛ b'a la nɔgɔ caman bɛ yen an bɛ nɔgɔ dɔ don yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ o mago t'o nɔgɔ sugu la mais n'a y'a sɔrɔ kalanw kɛlen don an kun o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ bali voilà tɛmɛnen kɔ n da sera matériel ko min ma i n'a fɔ forage ko ninnu o ye puisque n y'a fɔ fɛn saba de don dugukolo a baara kɛcogo technique ani musaka musaka ye fɛn caman bɛ yen a nege b'i la i tɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔnin kelen ni dɛmɛw kɔni bɛ se ka kɛ ka se o yɔrɔw ma olu de ka d'an ye juru ka don an na c'est pourquoi an tun ye projet laɲini kɛ mais malheureusement bon an ka projet an ma passé mais halisa an ma découragé toujours an bɛ projet ɲini
an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min. Ne ye Basegu Danbele ne ye Basegu Danbele n bɛ naba ye n bɛɛ lajɛlen fo ka déplacer ka bɔ Bamakɔ Serifula mɔgɔw ni faso kaba mɔgɔw ka na nɔfɛ an ka foroda la vraiment a diyara an ye kojugu parce que a diyara an ye kosɛbɛ a b'a to an bɛ min na yan an b'a kɛla an yɛrɛw ye mais a b'a permettre mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɛbɔ a kɛli de fɛ parce que n'anw bɛ yan an bɛ ka baara kɛ mɔgɔ t'a dɔn an bɛ ka baara kɛ an bɛ min kɔni sɔrɔ o nafa b'an yɛrɛw kan mais a tɛ dusu don mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ mais ni mɔgɔ wɛrɛ y'a lajɛ télé la sa u b'a dɔn k'a fɔ anw bɛ fɛn min na yan a fanga bɛ olu yɔrɔ ka se k'anw ladege donc moi je pense que o fɛn ye jamana in kɔnɔ min bɛ jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la parce que fantan jamana n'a ma n'a bɛ développer f'a ka ɲɛsin sɛnɛ de ma sinon n'an y'a fanga di ko kuma min tɛ sɛnɛ surtout Mali an tɛ bɔ nɔgɔ la quoi donc an kɔni sigilen bɛ yan an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bayini de nɔfɛ ale de nana sigi kumoda in na yan k'an bɛɛ nɛgɛ an kana foro dɔɔni ta yan an ye foro dɔɔni ta vraiment mɔgɔ don a bɛ mɔgɔ dɛmɛ a bɛ hakilila d'anw ma a b'an dɛmɛ a seko n'a damajira bon finalement an kɔni bɛ yan tiɲɛ na baara ka d'anw ye yan an b'a la ka baara kɛ comme an ka président y'a fɔ cogo min na an kɔni bɛ dɛmɛ min ɲini gouvernement fɛ vraiment samiya donda fɛ an bɛ si minnu an mago bɛ si minnu na an ka se k'olu sɔrɔ joona ani engrais ani matériel ko manque de moyens b'anw na n'u bɛ se k'an dɛmɛ gouvernement tɔgɔ la vraiment ka se ka dɛmɛ dɔw k'an ye an ka tɔn tɔgɔ la an ka se ka tracteur ninnu dɔw sɔrɔ parce que fanga bɛ dɔw la ka tracteur tigiya kɛ mais tɔn kɔnɔ mɔgɔ ka ca bɛɛ tɛ dɔ sɔrɔ a la finalement n'an kun sera k'o sɔrɔ tiɲɛ na o kɔni ka d'anw ye Bayini b'a seko kɛ mais ni gouvernement fana y'a seko kɛ ka fara a ta kan tiɲɛ na o b'a tɔ an bɛ laɲini minnu kan ka kɛ a caman bɛ sabati tɔn in bɛ se ma 78 ɲɔgɔnna ma bon tɔn in yɛrɛ tɔgɔ ye sɛnɛ yiriwatɔ Werekela Marakabugu sɛnɛ yiriwatɔ Werekela Marakabugu bon tɔn in tɔgɔ o de ye récépissé b'an bolo an koladɔnlen de don bon finalement an kɔni bɛ ka laɲiniw kɛ laɲini ninnu caman ma sabati fɔlɔ mais n b'a dɔn an bɛ taale bolo min kan don nataw la sabati bɛ na parce que san caman directeur régional d'agriculture bɛ na visite k'an fɛ a ka d'an ye ni ministre sera ka ye kulu la donc o bɛ na tɔ an ka laɲini na a bɛ masakɛw sɔrɔ joona parce que bon an bɛ wele kɛrɛnkɛrɛn min kɔni ci ministre ma ministre d'agriculture vraiment direction régionale bɛ tournée min kɛ a ka d'an ye ale ka se kulu in na n'ale sera ka ye kulu la an bɛna revendication minnu kɛ a ɲɛna o b'a permettre a bɛ faama sɔrɔ joona sinon an bɛ don min na jamana in kɔnɔ fantan ka ci kɛ man di ka faama sɔrɔ fɔ ministre n'olu yera kulu la o b'a to i bɛ min fɔ a bɛ sanfɛla sɔrɔ donc an kɔni bɛ min ɲini aw fɛ faso kaba ni télé Serifula mɔgɔ a bɛ baara min na vraiment baara don min bɛ faso taa ɲɛfɛ aw kana décourager a b'a jija nin ka kɛ baara min bɛ taa ɲɛfɛ a kana da sira la quoi nji bɛ n dɔn madame Kulubali bɛ n dɔn a ka agent dɔw bɛ yen minnu taara olu caman min de dɔn mais ka kɛɲɛ ni ko n'a cogoya ye donc kow bɛ na dɔɔni de ni ala kɔni y'a kɛ n'an ni Bayini ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛn o fɛn bɛ yen n'anw dogolen don o bɛna kɛ sababu an bɛɛ bɛ bɔ kɛnɛ kan a kɔni b'a jija baara ninnu vraiment a ka kɛ taafɛn ɲɛfɛ an b'a ɲini ala fɛ a ka taa ɲɛfɛ a kana da sira la quoi. sɛnɛ yiriwatɔn Werekela Marakabugu ani a sɛnɛkɛlaw ka fara a ɲɛmɔgɔ a tɔn ɲɛmɔgɔw an n'olu de bɛ ka masala ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ munumunu ka se n balimakɛ faso kaba Bekayi e ka voilà donc Bekayi an yalala depuis dugu jɛra an bɛ Werekela Marakabugu donc an bɛ foro kɔnɔna na dakurenya fila min b'i bolo ka fara cikɛlaw ka kuma kɔrɔfɔ kan. ok ani tile Werekela Marakakungo Fana mara la Marakabugu Fana mara la ayiwa vraiment an sera yan bi kana bɔ aw ye an se wara foro kɛcogo y'an diya et puis fɛn caman bɛ foro nin kɔnɔ a kɛnɛ ka bon bon ne tun b'a fɛ sisan k'a dɔn aw cɛsirilen bɛ nin baara nin na yan aw ka coopérative aw ko ko coopérative sɛnɛ yiriwatɔ o kelen de bɛ yan wa ou bien dɔ wɛrɛ bɛ yan d'accord o dɔrɔn de bɛ yan donc o la sisan ne kɔni se wara aw ka foro yelen na kuma caman tɛ ne fɛ k'a fɔ ka da aw ka président ni
a ka chefu n'o ye Nɛmaga ye aw ye kuma bɛɛ fɔ ka ban kuma caman tɛ ne fɛ k'a fɔ ne kɔni bɛ min fɔ a ɲɛna o ye ka courage tɔ di aw ma halisa a ka continuer a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na ka baara nin kɛ a kɛ continuer o cogo la dɛmɛ bɛ na dɔɔni dɔɔni nin mun filɛ nin ye ni u bɛna ye diɲɛ fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman b'aw ladegi a ka baara taabolo la a fana bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman fana bɛ aw yɔrɔ dɔn pour que aw bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na o la sisan ne kɔni ci wɛrɛ tɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna i n'a fɔ kunnafoni wɛrɛ tɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna a ka dɛgɛ a sɛbɛ don a ka baara la a sɛbɛ b'a la kɔrɔlen a kɛ dɔ fara a kan walasa an ka laɲini min o bɛ sabati an ka siko mɔgɔ caman bɔra a kalama ka ban mais mɔgɔ min b'a baara kɛ a ɲɛ ma k'a ɲɛ o mɔgɔ ka dɔgɔn dɔɔni c'est pourquoi baarakɛla kolo o de bɛ se ka tɔgɔla kolon se anw si feerelaw ma mɔgɔ min b'a kɛ ka ɲɛ o de bɛ se ka nafa sɔrɔ a la a bɛ se ka anw fana tɔgɔ ɲuman de fɔ o la sisan a ka sumansi ninnu ye base foro de ye an ye base de di pour que a ka kulokulu ka kɛ R1 o R1 o de bɛ la caya sisan k'o certifier mɔgɔ min bɛ na aw fɛ yan sisan n'o ye DER mɔgɔw ye ka na contrôle kɛ a b'u kunbɛn ka ɲɛ parce que olu fana de b'anw dɛmɛ a ye gouvernement ka laɲini yɔrɔ fɔ o yɔrɔ dɔw y'o ye olu de bɛ kɛ sababu ye ka sumansi ninnu certifier ani laboratoire la pour que a bɛ se ka kɛ si ye cogo min na donc o la sisan an b'u fo fɛnɛ ka da aw ka foli kan foyi t'anw bolo foli kɔ an cɛ a yɛrɛ ye ayiwa techniquement aw ka foro nin n'i ko k'i bɛ sɛnɛ kɛ ka se nin degré la mɔgɔ wɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛna aw ye aw ka technique nin pratiquer ɲininkali n ka ɲininkali sababu la n y'a dɔn k'a fɔ aw ye danni kɛ norme na parce que ligne kan sisan n'i ye misidabantigiw ni ci n'i ye i ka si labɛn ka ɲɛ a laburulen kɔrɔ kɔ ka kɛ ntugun ye soit a laburulen kɔrɔ kɔ ka kɛ plat ye n'a kɛra plat ye a bɛ juru de ta o la sisan a dan o fɛ o dan siraw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ centimètre 80 ka taa se centimètre 80 a ye i n'a fɔ mètre kelen dɔɔni b'a jɛ mètre kelen na o ye 80 centimètres de ye voilà ɔ dantugu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ misidabantugu ni ɲɔgɔn cɛ o ye centimètre 80 ye misidabantugu ninnu kan sisan ou bien n'i ye juru ta k'a dan o fɛ i bɛ danni kɛ o de fɛ sisan ka taa olu dantugu ni ɲɔgɔn cɛ centimètre 50 mètre kilancɛ o la aw ye danni kɛ kisɛ 2 bon a sabanan a y'o bɔ ka bɔ a la parce que a danko fɔlɔ a b'a dan 3 ni tile 15 sera a kɔrɔsiyɛnni la sisan aw ye kelen kelen bɔ ka bɔ a la k'a tɔ kɛ 2 ye donc ni o dantugu dafara i ka foro kɔnɔ o de bɛ na ni rendement ye i bɛ min ɲini o la n'o kelen kelen bɛɛ sera ka o sun kelen o kelen n'o sera ka tɔn kelen kɛ tɔn ɲuman kelen kɛ i jiginnenba ye tɔni hectare kelen na o ye tɔn 4 de sinon i bɛ hectare kelen o hectare kelen o ye tɔn 4 de donc aw ka kaba b'o norme na bon nɔgɔdon cogo fana la sisan a y'a ɲɛfɔ a kɔrɔsiyɛnko fɔlɔ n'o y'a dan tile 15 ye a ye nɔgɔ fɔlɔ k'a la o ye tile 15 kurukuru ma bɔrɔ 2 o de ye norme ye kurukuru ma bɔrɔ 2 a kɛra DAP a kɛra NPK i b'o ɲagami ire bɔrɔ kelen na k'o don hectare kelen na donc o tile 30 kɔfɛ a bɛ ire bɔrɔ 2 de don hectare kelen o hectare kelen n'a y'a sɔrɔla i ye bagan nɔgɔ ani sununkun nɔgɔ nin don i ka foro kɔnɔ parce que olu de bɛ se k'i ka rendement bonya ka taa se fo kilo 600 ma hectare kelen na bagan nɔgɔ ninnu voilà donc o de bɛ ire ninnu ni complexe ni NPK minéral ninnu dafa o ye techniquement comment il faut apporter les engrais donc binkɛlɛ fana la a ye kumana o yɔrɔ kan laburu kɔfɛ a ye danni kɛ kɛnɛjɛ la yɔrɔ min ni olu ma jɛ ka ɲɛ a ye binfagalan k'o la
o la nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen donna ka sɔrɔ bin ma sɛgɛn nɔgɔ don ko filanan dɔrɔn a sinna ka nɔgɔ don ka sin ka binne o fana norme ye o kɔfɛ sa ni bin mun bɔra bin fagalan dɔw bɛ yen a bɛ f'o ma ko nicomaïs a bɛ se k'o utiliser o bɛ se k'o kɛ kaba yɛrɛ kɔrɔ a tɛ a kaba faga a bɛ binw de faga o la i b'i ka kaba tigɛ kɛnɛjɛ la bin t'a sɛgɛn kisɛw bɛ lafa ka ɲa et puis i bɛ fɛn fɛn kaba tɔn o tɔn i b'a sɔrɔ a kisɛ dafara ka ɲa o ye techniquement i bɛ kaba sɛnɛ cogo min na ye o la sɛnɛ waati ko fana a kumana o kan parce que mɔgɔ min bɛ wuli joona o de bɛ se ka fɛn sɔrɔ joona parce que sɔmiya i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na mɔgɔ min bɛ sɔmi joona ka wuli joona o de bɛ se ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que sanji tɛ mɔgɔ bolo nka nin bɛɛ lajɛlen na an y'a ye k'a fɔ an bɛ Mali min na n'o ye Sahel jamana ye sanji tɛ mɔgɔ bolo tile caman bɛ bɔ yan an bɛ min kɛ tile bɔ la an t'o kɛ samiya na kalo 4 a cayalenba kalo 5 an b'o kɛ samiya dɔrɔn de la région nin yɛrɛ bɛɛ t'o sɔrɔ donc variété dɔw bɛ an bolo o fana kama minnu sɔrɔ ka bon ani minnu fana bɛ se ka sɛnɛ i bɛ nafa sɔrɔ minnu na nin waati kunkurunin kɔnɔ donc o labɛn bɛɛ bɛ an bolo siko la fana nka kaba sɛnɛ yɛrɛ la an b'a fɔ an tɛ sɛgɛn parce que i bɛ kaba si o si ta i b'a ta nafa dɔ de kama OPV bɛ yen hybride bɛ yen mɔgɔ caman tɛ hybride dɔn ka bɔ OPV la hybride ye kaba greffé de an b'a fɔ min ma ko si woloso o ni bayɛlɛma si tɛ kelen dɛ n bɛ segin k'a fɔ bayɛlɛma si tɛ parce que an ma se o yɔrɔ la fɔlɔ n bɛ segin k'a fɔ an ma se bayɛlɛma si ko yɔrɔ ma fɔlɔ a sɔngɔ ka ca a se t'an ye wa a moyen t'an ye an bɛ si woloso ani OPV minnu bɛ sɛnɛ u yɛrɛ n'u bɛ ɲɔgɔn fécondé ten o ye OPV de mais an bɛ minnu kɛrɛnkɛrɛn sɔrɔ yɛrɛ bonyali ou bien banakun ou bien bin kunni olu kama o ye hybride de donc an bɛ ka an fili o fana baara kan kaba ani kenike bolo kan fana donc o caman daminɛna kaban an lancelen don o la kaban n kɔni bɛ min ɲini baarakɛlaw fɛ u k'u cɛsiri halisa an ye mun ye a y'an wasa kuma janyana mais n yɛrɛ impressionné na ka sababu kɛ baara yɛrɛ taara cogo min na a ye n wasa donc ne kɔni bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ala sago sago vraiment ne ka foli bɛ tɔnkulu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka daminɛ tonton Nimaga la sɛnɛ yiriwa tɔnkulu bɛɛ lajɛlen ka daminɛ tonton Nimaga la ka taa bila a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen na an sera yan bi a diyara an ye vraiment an nisɔndiyara an ye foro yala an ye kabaw ye an ye ɲɔw ye ani baganw fana b'a baara parce que sɛnɛ fana ni bagan bɛ taa ɲɔgɔn fɛ certes i bɛ engrais ɲuman sɔrɔ mais ni misi nɔgɔw fana b'i bolo k'o kɛ k'o dafa o fana bɛ a ko ɲa kosɛbɛ ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ u k'u cɛsiri hali bi u ka baara fɛ u ye caman kɛ dɛ u bɛ caman dɔn mais u k'u cɛsiri hali bi a fɛ pour que a bɛ taa ɲɛ cogo min président ye laɲini dɔw kɛ an y'a noter n'o ye dɛmɛ sira ni formation sira ye ani ko wa siko fana ka gɛlɛn ne hakili la o ko nɔgɔyatɔ ye nin ye parce que ni siko gɛlɛya b'aw la ni faso ka mɔgɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka ban ala barika la o ye siko nɔgɔyatɔ ye parce que si ɲumanw b'an bolo anw yɛrɛ ka laɲini o de aw mana minnu fɔ aw ka besoin di an bɛ o siw de kolokolo ka bɛn n'aw ka besoin pour que aw ka sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na min ye formation ko yɛrɛ an hakili b'a la an bɛna o fana ko boloda parce que producteur i mana kɛ togo togo i bɛ bi ta dɔn i bɛ kunu ta dɔn mais sini fɛn kura bɛ na fo ka to ka mɔgɔ ladɔnniya kuma bɛɛ ko kolo bɛ taa kalanso don o don min ye dɛmɛ fanfɛla fana an y'a mɛn an fana ni projet caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna ko fɔ n tɛ hali salon an n'an ka coopérative seegin de taara fond danois dɔ la olu y'an financer dɔw ye tracteur sɔrɔ dɔw ye batteuse sɔrɔ dɔw ye u ka foro clôture ni fɛnw kɛ an y'a bɛɛ faamu n bɛ n ka foli lase Sherifila mɔgɔw fana ma ani n yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw Bamakɔ n'o ye madame Kulibali Mayimuna Siribe n'ale ye faso ka directrice ye ani an ka consultant yɛrɛ n'o ye docteur Nci Kulibali n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ani n ka agronome an ka baarayɔrɔ agronome n'o ye Bɛgɛ ye n'a ka équipe ye vraiment n b'u fo u bɛ u sen ka su u b'u sen ka tile n'i ye baara o baara taalen ɲɛ c'est que dɔ de bɛ a si ɲɛna na an ka foli b'olu fana bɛɛ k'i cɛsiri an bolo di ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna a ma dun ka fa bɛ sabati Mali la. aw ni ce aw ni ce aw ni ce
walasa an balima sirifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛmukan Ciwara kanubagaw aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi Ciwara hukumu kɔnɔna na ka bɔ Worekɛla Marakabugu o de kɛra ni min labɛnna an balima an fa ani an ka cɛkɔrɔba Mamadu Nimaga a ka kabaforo la ka fara a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen kan sɛnɛkɛlaw bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ yan faso kaba mɔgɔw bɛ yan bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don m'a ɲin'a fɔ aw ka tɛgɛrɛ ni fɔ yani an ka sɔrɔ ka a fɔ ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan wɛrɛ kɛ kan aw ni ce aw ka kulomadɔ la aw k'an bɛn diyan waati wɛrɛ wasalam. Yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kado